Dugu qui joue qu'à Dugu Chira, c'est fini. On a Dugu qui caca Dugu. Et Dugu qui ben on Dugu joue quoi ben Dugu. Et ben Dugu caca balaou Dugu. Si Sissoko. Oh. Baby Sissoko doit Dugu na. Mwenye madu. Atise mwama. Abaka furabu na ka dusu yake. Mais Sissoko na msowe kelela laji. Alsa Santa Lula. Sissoko kelei. Si Santa Lula fara. Watu ti nene kumana Dugu kono ba foko ne mgolangulo kunete foi la glomini banamana koko. Mais nebe miye Dugu ngona Dugu ti na dara ya ba. Yoro. Ha? Ne bakoro e dugatu. Dusokoro dale bi boluya. Ye ta fo ba yu. Ka sabu ke jogo min be e ira fona na ta fo ba yu. Nga Sissoko ni ngole de. Dugu ko mainde. Muso chaman tonyole no Dugu ina. Wache chaman feneka haka weka bafuya parce que u muso ti kubunya. Chawote ka muso boya Dugu ti ni makodo ke kodoi. Iga Dugu shinye sige demsanu munuye. Abekele mo drogu taladi. Duzenu. Ai u bana me foro la barama. U te so bara foi ma. U te so cinema, u te so nago cinema. Fo batara ko e fe. Jala ka o ka ze. Dengani ko ze wa ze. Fa kuntara tungalati. Oho. Asigina kana. Abaka Dugu indemsani bedo monana ko. Ne fa na nyebala ta ka segila Dugu kono yawo. Awo abaka bedo monana ko la. Don du nyebala ko sanina nyere yayi. Ani ka lagare ko ñogo fa Dugu yiri sumba njugoro borol. Ni demuso lagare. Na ya sorojoro ab kono dala parce que petini ngatele ya senon kai. Dugu ti ko la ka ko do sino. Ika ni ka Dugu ko bane. Ne ka Dugu ko ba. Na fiye di. Yoro. Ouais. Yere ka do boy ka mi feuna. C'est bon, merci. Ne ko ni mi kilindo. Ne fama son abada. Mo ketara ka dambe koro munu to wa chene fabulu abada. Ne fa ye dugutiga ke ni horonya ni dambe. Ananga korole unyi. Ama chiyo bulu. Masiti chene nya buzo le nyanga tukore. Na kirada usanga atwada na. Bendu. Kada beke nyombele. Kanyon tati nyon teke mo kanyon buruja. Kanyon jira jagal beke neka. Neka Dugu kono ya. Ngale na masami na ka bonga kalika man. Ni nya ye chewo chela mbi nyera jira ula ka do. Kone Dugu tike wanzigira mfanona. Okuma mungira. Amina ambo fa jebe amitami. Dimisa uchena. Watiku bora ujoro na. Muso ya tabeta ka obla jele bo. Ko teka to fili ngala mana. Ndi ngale ka shi. Sajati buruko bagene ka Dugu kono ya utika abada. Sanya ni kami senga bolo moni tiswala de fongo de jira Dugu na awun tike do wore foyi ni anyira kunte ne ka Dugu kono adike tozo abada ande kono ya ande wore ogma amina ka mu feyi ha ka bale ma ka ambulo falema dirukuru ka ke tasuma ka tadu tasuma ka farni dafe bela jeli na tasuma e demi mulo buguri jadu fiya ma wuli go bolo gwanza o do ko so bidesi mamara foyi tani badanya chiete kasiri nyoya ka siza ye ka koli be ka taida mafa o kunda ma Dugu dara koro de kunu go sigila dew nye furu bay kunu go awu be sigila anga jamana ngono kene ngana na ka Dugu ngono ya angu mi do dakile ne fe ka bo dakile fe ami je ka furu ba senawke ami je ne ka furu ba monike ami je ka Dugu furu ba barawke o kele bi kene ka Dugu kono ya ngani na
mana kɛ fɛn fɛn k'an ka sogo faga k'o ta ne ɲɔgɔn na dɛ fo fini bɔ fo nɛrɛ sogo y'a ta I b'a bila Rébelte, ah d'accord. Rébelte, Bambati, Aïe, rébelte. Sisoko nyero ro nyimi kila bi amajai mi deliga ya fama njota la ndage tu raba do ka fo nitsika fo juma kila waki buga manne jama ka nye nyona fune manine ba ni muso ko ntaka wasun ko fe kanife yo kale dole ma manine de ki ko krikrawla ma be manga ko ci tugo kono a chemai ngo ko dana beneka na fura ne re muso bi ka yiko skudo be taro chema ha wakana tuka ne la malo jamala ni ko bi bolo ka fo kuma bi bolo atusu ko nana ibafo nga amai kenema kana tuka perande kuna kana mafia jamala ni ko mi ba atusu ko ya fam ni ko imbana nga frampala inte kana ja oh Sisuko. Abi komi manga be kene mare. Manga be kene mara la. Abone ma fa be ga ke diri ga ro fa fa ni do. Akala tukuri. Abzera duti la kana man man ka ke. Duguti yere ben medu. Bambagati ni mun dore du.